بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام لقناة الشرفلة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baden TV Sirifila lajɛbaw, b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn, k'aw don kiramantoya la, ka deli Ala fɛ, Ala ka hinɛ n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o di ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An ka foli ani barikada, o bɛ se aw minnu sɔgɔlen don TV Sirifila la nin waati in na, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw mana kɛ diɲɛ fan o fan, k'a fɔ aw bisimila aw ka émission mandi sanfɛ, مع دبة القرآن أو مع دبة القرآن بالفتح أو بالضم. Kuranɛ dumuni tabali min ni bɛɛ bɛ a ka tata sɔrɔ a la, k'a sɔrɔ dɔ ma dɔ tɔɔrɔ, dɔ ma dansago dɔ kan, aw bisimila tabali in sanfɛ. Kuranɛ sura min bɛ an bolo bi ka baro kɛ ni o ye, o ye kuranɛ sura 95nan ye, n'a bɛ wele ko Suratu Tin. Suratu Tin, an bɛna a kalan. A kalannen kɔfɛ, sura in bɛ lakafo ka bɔ aya hakɛ min na, kumaden hakɛ min b'a kɔnɔ, siginiden hakɛ min b'a kɔnɔ, Ala ye mun yɛrɛ laɲini sura in kɔnɔ, n'o y'a kɔrɔ ye an fakan na, an bɛna bɔ ka nin di, nafa min yɛrɛ bɛ a la, ni k'o kɛ ka baara in kuncɛ. O kumana fɛ, an ka jɛ an ka sura in kalan ɲɔgɔn fɛ. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين وزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. Badenw, nin de ye sura in ye. N'i y'a ta k'a lajɛ, aya hakɛ min b'a kɔnɔ, n'o ye kuma sigida ye, o bɛ bɛn kuma sigida 8 ma. ثمان آيات, aya 8 de bɛ a kɔnɔna na. O kumana fɛ, كلمة min bɛ a kɔnɔ, n'an ko a ma mot, o bɛ bɛn أربع وثلاثون كلمة, kumaden 34. A harifu, o bɛ bɛn 115, 105 أحرف. Siginiden bi du, siginiden 105, siginiden 105, sura in bɛ bɛn o de ma. Ala ko cogo di sura in kɔnɔ? An kɛlen kɔ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, k'an sinsin ni Ala yɛrɛ tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, n'o ye Arahmani Arahim, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Ala ko: والتين, ne Ala kalina tiinu na. Tin, o bɛ dɔn ni fɛn min y'anw fɛ yan, tafsirikɛlaw ye min fɔ, o de ye toro ye. I bɛ toro kelen kelen min dɔn, tin ko toro de don. وزيتون, Ala ko a kalina zeyituna fɛnɛ na. Y'a dɔn, o kɔni ye yiri min ye, an bɛɛ lajɛlen kan k'o dɔn. Dɔw b'a fɔ a ma ko olive. O kumana fɛ, zeyituna, dɔw b'a kolo dilan hali an fɛ yan ka kɛ kɔlɔsiw ye. A tuluw fɛnɛ bɛ yen, n'i sera tulu feere yɔrɔw la, ko zeyituna tulu. Ale tɛ yiri dogolen ye, ale dɔnnen don. O kumana fɛ, tini, o ye toro ye, zeyituna, ɔ, o dɔnnen don. Ni o fɔcogo in yɛrɛ ye, hali ni an ma kɔrɔ wɛrɛ ɲini o la bilen. Wa tuuri sinina, ani tuuri ye kulu dɔ de ye, kulu min ni Alahu taala kumana Nabilahi Musa fɛ kulu min sanfɛ, o de bɛ wele ko tuuru sinin. O kumana fɛ, larabukan dɔnnaw ko ko sinina de ye barika ye. O kumana fɛ, Ala ye barika don kulu min na, tuuru sinin, ko ani kulu barikalen. Ale kulu in, n'i ye histoire lajɛ, u b'a fɔ kulu in a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na kosɛbɛ, o ye Jordan fanfɛ yɔrɔ de ye. A b'o yɔrɔ de la, Jordan, a bɛ o mara de kɔnɔna na nin waati ninnu na. O kumana fɛ, tuuru sinin, aw bɛɛ b'a dɔn, Musa ale ni Ala tun bɛ kuma da ni da. A t'i n'a fɔ ko Musa a ka cidenya bɛɛ kɛra k'a ni Ala de bɛ kuma. Ayi, tumana min na Ala y'a ɲini ka kuma a fɛ da ni da, o kɛra k'a to kulu min sanfɛ, o de bɛ wele ko tuuru sinin. A bɛ Jordan jamana de kɔnɔna na. Ala kɛ faamuya cogo ɲuman di ne n'aw ma. Wa hadhal baladil amin. O kumana fɛ, Ala b'a la ka kali de. A ko n kalina toro la, n kalina zeyitun na, n kalina o kulu in fɛnɛ na Ala kumana Musa fɛ kulu min na. Wa hadhal balad, Mamadu, n kalina nin dugu in fɛnɛ na, el amin, dugu min ni kisi dugu don, danaya dugu don. O ye Magan de ko ye. Magan de ye kisi dugu ye, danaya dugu don. N'i donna a kɔnɔ kaban, i kisira ka bɔ jatigɛ kow ma, i kisira ka bɔ kɛlɛ ma. Kɛlɛ ti bin Magan kan ni Magan ka dɔw ka dansago tɛ. Kɔsa in na, i k'a dɔn, Ala kun kɛn bɛ ka Magan kɛ danaya dugu ye, k'a kɛ basigi dugu ye. N'i bɛ a kɔnɔna na, hɛrɛ bɛɛ bɛ kun jɔ i la. Ɔ nka ni jɔn n'i yɛlɛmana, i k'a dɔn, Ala yɛrɛ a bɛ yɛlɛma. Ɔ nka tant que jɔnw ni aw sabatira, aw ma bɔ aw cogo la, a k'a dɔn, Ala yɛrɛ a bɛ a cogo in na. Aw mana min deli, a bɛ o kɛ aw ye. Laqad, a ko tiɲɛ yɛrɛ don, kalakinal insana. Nin de ye kalili ninnu jaabi ye sisan. Ala ye kaliliko naani min kɛ, o jaabi de ye nin ye. Ko laqad, ko hakika yɛrɛ la, n'o ye tiɲɛ ye, kalakinal insana, ne Ala ye adamaden dan, fi ahsan takwim, dancogo cɛɲi na, dancogo min n'a dafalen don. Ne ye adamaden dan k'a kɛ ten, a dancogo tilennen don. Ala de ye misiw dan, ka baganw dan, sa minnu bɛ fofo, Ala de y'u dan. Nka i bɛna ye k'a fɔ adamaden dancogo ka ɲi ninnu bɛɛ ta ye. O kumaba ye jumɛn ye dɔrɔn? Hakili. Ala ye hakili di anw ma, anw bɛ ɲuman ni juguman woloma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni o ye. N'i ye baganw caman lajɛ, i n'a fɔ misi ninnu, n'olu bɛ dumuni kɛ, u b'u da de turu a la. Nka Ala ye adamaden da k'a cɛɲɛ, adamaden b'i bolo de don a la fɔlɔ k'a ta ka sɔrɔ ka s'a da ma. O kumana fɛ, o kɔnɔna na, ni min ye ɲuman ye, ni min tɛ ɲuman ye, hakili b'o woloma k'o yira bolo la. Min ye ɲuman ye, bolotigi a b'o se a da ma. O kumana fɛ, ko ale Ala ye adamaden lajɛ dɛ, k'a dan dancogo la, dancogo min ni a cɛ ka ɲi, ahsan takwim, sogolo cogo ɲumanba. I b'a ye, da filɛ yɔrɔ min na, n'a bɔra yen k'a bila yɔrɔ o yɔrɔ la min tɛ nin yɔrɔ in ye, a cɛ bɛ juguya. Ala filɛ ka nun bila yɔrɔ min na, i yɛrɛ mana i nun ye ten, i b'a dɔn ko a cɛ ka ɲi nin yɔrɔ in de la. Ɲɔgɔn tɛ, ni nun taara k'a bila tama na, a bɛ kɛ ko cɛjugu kɔdan ye. O kumana fɛ, ko ale Ala ye adamaden dan fi ahsan takwimin. Ala ye tiɲɛ fɔ. Summa, ko nka dancogo ɲuman in kɔfɛ, radadnahu asfala safilin, a ye adamaden segin k'a bila dugumala bɛɛ la, dugumala la, a y'a bila danfɛn bɛɛ duguma. Illa, ko nka fo n'a kɛra adamadenw ye, alladhina amanu, minnu limaniyara ka da Ala la. O kɔrɔ, jɔn, n'i ma limaniya ka da Ala la dɔrɔn, a dɔn k'a fɔ ko i ka dancogo ɲuman in bɛɛ kɔfɛ, i bolo ko minnu dancogo cɛ ka jugu, olu bɛɛ b'i ɲɛ. Limaniya o dɔrɔn de bɛ se ka i fisamanciya ni u ye sa. Nka n'i ma se ka limaniya ka da Ala la, Ala ye hakili d'e ma ka faamu di e adamaden min ma, e ma se k'o kɛ ka Ala dɔn tuguni, ko i k'a dɔn k'a fɔ o y'i seginnen de ye danfɛn bɛɛ kɔ. O kɔrɔ, hakilintanw bɛɛ fisayara e ye. Ko nka minnu limaniyara ka da Ala la, ko olu kɔni, olu tɛ danfɛn bɛɛ kɔ dɛ. Wa amilu sɔlihati, wa limaniya dama tɛ dɛ, u tilala ka waleya ɲuman kɛ. Badi, o de y'a to n'i ko tawhidu, tawhidu, tawhidu tɛ maa si nafa f'i ka baara ɲuman de kɛ ka fara i ka tawhidu in kan. O de y'a to Ala b'a fɔ ko minnu limaniyara ka da Ala la, walam yalbisu imanahum bizulmin, U ma tila k'u ka limaniya in ɲagami ɲɔgɔnya fiyewu ni tɔɲɔ ye, ni dansago ye. E ko e limaniyalen don ka da Ala la. Ala ko i ka sigiɲɔgɔnw bonya, i ka i ka tɔɔrɔ kana se sigiɲɔgɔnw ma. Ne ka tɔɔrɔ sera olu ma, i k'a dɔn i ka limaniya ka da Ala la tɔ ka jɛn don. E ko i dan bɛ Ala la, jogojugu sugu bɛɛ bɛ e la, i t'a la ka baara ɲumanw kɛ, sinjitigɛla, balimaya farala, maakɔrɔfɔla, e yɛrɛ kun dɔrɔn kɛ taa ɲɛ, nka i t'a fɛ maa wɛrɛw kɛ taa ɲɛ. I k'a dɔn k'a fɔ i ka Ala danaya nafa ma ye a la. N'i ko i dalen don Ala la, fo wa amilu salihat, i kɛ baara ɲumanw caman fɛnɛ kɛ ka fara i ka limaniya kan. Falahum ajrun, ɔ minnu limaniyara ka da Ala la ka baara ɲumanw kɛ, ko sara b'olu ye, ghayru mamnun, bimana ghayru makhtu, sara min n'a ti kɔtigɛ k'a fɔ n bɛ to k'i sara, n ka baara kɛ, n b'i sara, ɔ nka ni waati sera ni m'i kɔlɔsi, ne bɛ se ka n ka sara tigɛ i la. Ala ko nka minnu limaniyara ka da ale la ka baara ɲuman kɛ, ko a bɛna sara di olu ma, sara min n'a kɔ tɛ tigɛ fiyewu. Baden, o ye arijinɛ de ye. N'i donna arijinɛ kɔnɔ, kɔrɔ tɛ yen, sɛgɛn tɛ yen, wɔsi tɛ yen. Ni arijinɛ kɔnɔden sɛgɛnna k'a wɔsi b'a la ka bɔ, o bɛ kɛ parfum misiku de ye tuguni, k'a yɛrɛ kasa ja, k'a ka arijinɛso kasa ja ka taa a fɛ, ka hɔrɔnmuso 70 ɲi i kelen na n'i ka baara ɲuman kɛ ye. Nasɔngɔbɔ tɛ yen, sabu n'a fɔra dɔrɔn ko hɔrɔnmuso 70, dɔ bɛ n'i miiri ko ah, k'o nasɔngɔbɔ, ko sɛgɛn bɛ sɔn ka k'o la. Ayi, Ala ko nasɔngɔbɔ t'a la, wa keleya tɛ yen. N'i ye kelen filɛ, a bɛ kɛ 70 tɔ bɛɛ kɔnɔ k'i ɲɛ bɛ olu de la. N'i bɛ ka kuma dɔ fɛ, a bɛ kɛ tɔ bɛɛ kɔnɔ k'i bɛ ka kuma ale de fɛ. I bɛ ka nisɔndiya ni dɔ ye, a bɛ kɛ tɔ bɛɛ kɔnɔ k'i bɛ ka nisɔndiya ni olu de ye. O tuma na fɛ, yarabi, Ala k'o di ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Nka a bɛ sɔrɔ ni min ye, Ala k'o limaniya don ani baara ɲuman kɛ. Fama yukazibuka ba'du bidin, kuranɛ ko nin bɛɛ kɔfɛ, ko mun de bɛ adamaden bila ka lahara jɔ don nkalontigiya? Lahara tɔgɔ dɔ de ye diinu ye, yomu din. Diinu minɛna ka bɔ kumakan min na, o de ye juru ye, juru sara don. O kɔrɔ, i ye min kɛ Ala ye, a bɛna taa sara i ye don min. Han, yomu din, o ye lahara tɔgɔ dɔ ye. Ko mun ye adamaden bila a b'a la ka nkalontigiyali kɛ nin bɛɛ kɔfɛ, bidin, ni sara don ye? Alaysa Allahu, a fɔ Ala de ma kɛ wa, bi ahkamil hakimin, kiiritigɛlaw bɛɛ la ɲuman ye? A ka kiiri ka ɲi kiiritigɛla bɛɛ ye, maa ti tɔɲɔ Ala fɛ yen. I ye min kɛ, n'a dɔgɔya bɛnna mɛnɛmɛnɛ bilen ni tulukala bɔ ɲɔgɔn ma, Ala ko ɲuman na n b'a d'i ma. N'a a dɔgɔya fɛnɛ bɛnna juguman na, mɛnɛmɛnɛ bilen ni tulukala bɔ ɲɔgɔn ma, a ti tunu. O de y'a to lahara k'i bɛna mɔgɔ dɔw ye, ni u ka ɲumanya gafe dir'u ma ka juguman gafe d'u ma, k'u bɛn'u kanto ko mun donna ne ka gafe ma bi? A ti fitinin to yen, a ti kumaba to yen. La yughadiru saghiratan wala kabira, a ti fitinin to yen, a ti kumaba to yen, f'a y'a bɛɛ sɛbɛn. Hali n ye ɲɛŋuni tigɛ minnu na, o bɛɛ sɛbɛnnen filɛ ne ka gafe la. N ye n den ka minnu dabali, a bɛɛ sɛbɛnnen filɛ. Ɛ, hali n ye ŋaniya ɲuman fɛnɛ miiri ni minnu ye, n ko ni hɛrɛ tun bɛ n bolo, n tun bɛ ninnu sɔn, o baraji bɛɛ sɛbɛnnen filɛ. Mana fɛ, Ala kɛ hɛrɛ k'a n'aw ye. Nin de tun ye sura in kɔrɔ ye. Ala maa ka hakɛ ti tun'a fɛ lahara jɔ don. Alakiraba ko man kara suratu wattin a'tahu Allahu subhanahu kislatain, o ni maa min ye nin suranba in kalan, ko Ala bɛ koɲɛ fila kɛ i ye. O koɲɛ fɔlɔ, al afiyatu wal yaqinu ma dama fi dari dunya, Ala bi lafiya ani danganiya wulibali, a b'o di nin sura in kalanbaga bɛɛ ma tant que i bɛ diɲɛ kɔnɔ yan, n'i ka kalifa ma minɛ i la. Fa iza mata a'tahu Allahu subhanahu min ajri bi adadi man qara'a hadhihi sura siyama yawmin, ko Ala bɛ mɔgɔ min ye tile kelen sun k'a dafa, a sun minɛna, o ka baraji bɔ ɲɔgɔn kɔ, Ala b'o ta ka di nin sura in kalanbaga de ma, n'o ye suratu tini kalanbaga ye. N b'a deli Ala fɛ, n'an y'a kalan, Ala kɛ nin baraji kofɔlen, a kana an tigɛlankolon bɔ a la, a k'an fara a sɔrɔbagaw kan ni Alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye. An bɛ hɔrɔma kalo min na, n'o ye selifurancɛla kalo ye, n'o yɛrɛ hɔrɔma ye ka seliba yira ɲuman yira an na ni Alakira hɔrɔma ye. An bɛ aw bila nin yɔrɔ in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw waleɲuman dɔn, k'a fɔ sigida nataw, Ala kɛ o yira ne n'aw la. Wa shukran lakum, fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى.